Balima Anyokma très urgent. Balima bien lundi 6 juillet 2026. Balima ou Amboraka information télémani fla de soro. Donso ka porte-parole nous va faire debout sagara abora ako. Ko mamunu be ko ka tero deme ko ka Mali kele bi ko ka ta sebare kani fona. Ko do rete de ko Mali sora sinya mo do didu. Mena kala me je kala de ñogon fe. Information flana mun be Malien bina jaraka mo ye tieni ke ne kuma do kani mentaro ni tiendo de. Mais m'a vérifier quoi. Kana kambe ko yuwaru. Ye tieni do bekun. Ye tieni do ali donso ere ko ye tieni do yi. Ala nyokuma fana me manga soutien be Mali armée anga soutien be donso fana yi. Donso au dans ce vraiment on est de cœur ensemble. Donc a fa yana Malien on ngene information de soro mena kala o ne ranga je kala me nyoko fe. Munde be Malien a révélation be de anga janga nyoro la me. Généraux, ne bena min faye wallahi billahi tallahi. Fama juye fama. Chers généraux, ne bena min faye wallahi billahi tallahi. Fama juye fama de. Fama juye fama de. Fama e sorasi de we. Ko jugu me sorasu la de. Ko jugu be sorasu yere de tula. Mogo de be sorasu yere tula. Munu be kataka ou ka position de terreau ma. Nous ne be marfatigi de nyen de be. A sigile ma bolo ko kelen ama kelen fama halibi. Anga janga kuma to la me. Nebena min faye wallahi billahi tallahi. Fama jugu ye fama de. Fama jugu ye fama de. Halibi aba laje fama kunda. Mo munu tege be jede su bolo sa. Noto siga dukana chibare. Atika ke. Aya laje fama jugu na be ayo bwala burkina chanyo. Fama jugu na be aba bo ka jiye ka bo ka gen. E fantastique ka fuike wallahi. Mo chama tege be jede su bolo. Obe essence di, obe information di, obe domini di, obe munition di. Donc abela jele kuma mere. N'est-ce pas? Bela jele ame. Donc abora nifo. Donc Malien ako tuguni oluka mogo do fana midele me mogo nbulu. Oluka mogo do midele me mogo nbulu. Est-ce que vous voyez? Eh bien 10 minutes jambi wole ka dans 10 minutes quoi. 10 minutes. Donc abela jele kuma me. Malien bela jele amede. Bon, en même temps aussi, aka kuma worola ay kuma do fana fo. C'est ça, c'est très important. Ou quel mec a dosso nyamoko chama de mine katanu kasola. Ne bena question de poser Malien ku. Ay woro fana fo de agoku ka mogo be kasola ku golubla. Angola me. Ono na sisa chene keni. Tuluba duwa. Dosso duwa. Mo jolle sara sumadu. Sumadu. Ote ma jama sira lawa eteka kuma mewa mo sara kuma sa wallahi ala ka hinta bawla nebe min ni tension mo fe halin na ote dosu deme aya doka fo dosu doke aya doka toroba doke aya doko kuro president vacances president douza president bayangara president somatu fokata dofri u jamanke aya do uyisa alhamdulillah rabbil alamin obo wasake Mali bayin kono ya seware check point tumbe watimina utsika teme numbora Burkina sisa kapo bankas frontier do kana jalo kana seware mo tukumbe dutu mo chama uya mo chama puse kata akorla ni akor ke ni jati subite bibi sala mo foi ezika foi fo anga tege ni nyonga anga barake. C'est tout. Président de la transition, ministre de la réconciliation, anga barake nyofe. Nata amano, surachu munu be forona wallahi ube barala. Amufu. Voilà. Mais munu be forona ulu fana be doso valeur do ha, antega be nyombulo, ubado anyemiye, amado yemiye. Voilà. Ambe barake nyofe. Voilà. Amufu. Voilà. Kuni che unu baraji. Voilà. Monu bina akame. Mais anga hina Mali unasa, mo mun sara ika hinala.
donc malien bela jele kuma yeme u ka mogo do fana be kaso la u ka duso nyamogo do be kaso la o fana réclamer ko kulubla u banen be kulube bla u se ko ke ali chini asiminte ka donso deme amason bon anga sorasi nyamogo fefe be abe dun kaso la ça c'est un aita mali ambassade be dia dugo la malien fefe be dugo la aita ambassade malien munu be Côte d'Ivoire malien munu be aya kiala kabaka ta ambassade la be taka asura be sorasudi on bi se ka gagner kele la chogo jume asimi nga officier ben nomi abebe bureau kono civilu kanga bara mi ka sorasu be ko bara de kebi civilu kanga bara mi ka sorasu be ko bara de kebi ça c'est un deuxième mois mali sorasi ngena ma ba fefe be ka bi se ka keleke abasi dambele nema sagara asimi Goïta a bemene ka be don kasola ku déshabiller ka bo armée la mali sorasi me asimi bolo kasola bi akatia sorasi ba fly ala bi se ka here ka asimi ya okuma aw moge de ala ya sari galo le be normalement una a kolosi de u be bo doso be ka fo doso be ka mu fo chien do doso ko asimi Goïta a yere de a sorasi yere ma de aw de chien ngala were sorasi bete de doso be sorasu fali chini ngo ron fana fo ka daga mais tcheningala be aw yere aw sorasu yere de la ça c'est une vérité o dogolente o tcheningala tchete musote asimi Goïta edidu problème kelen be bi a jelim asimi Goïta jelima ka gobi donso be ki plenge bebe ki plenge a jelima ka goy ko wulum soni bobi ima atara diago ya sondage ke wai malien be fe malien city fe ko yasimi mali sorasu na be se a genga boy nim korane cheninte ka mali libéré na asimi mali libéré ka fona ma tunya mogodi na ya toy abe souk chaman kashi mega tien di fana nega soutien be armée malienne hein ou ye beke jadisi ye galon robela kasor olu yere de tien ngala wi ibe déstabilisateur yere donde ni be déstabilisateur définition ngini oui asimi Goïta di les trois bandits là les 4 bandits qui sont là ou les déstabilisateurs oui ou na jamana kumbe chogomi jamana to jugu aradi anye kidal perdi anye flega ane fils fana perdi dongo do am ko lege ko kanya malien bekiski kala jedro depuis asimi Goïta bel de cerveau donc kasola ka galon tika ka noro rose poivrona ka galon tika ka noro Clément Dambélé la aya la jaka kobe ka tanye fedi wa be ka sikin ko fedi parce que me kuma kele fayna jogo flabe na ye adamadina akana amasaka kela yere ba yere kungulu ci bo chechilina ni mogo nalo na katla ka juguya nalo ma juguma ka mogo ka nalo mogo ka ke nalo ma yi katla ka juguya o be ta o bolo ko juguya de be fanga dale ma asimi bolo abe minali fefe ko de bale ka fanga kisi o atado ka be ka yere siridi atado ka be ka yere muruke ka yere kono de farawi parce que hake be fembe sans fait parce que on ko songa manga de un bon asimi Goïta bakay ngemu me ko asimi bakun kay ko jugu nteka fa fam sukoro ma la ka hinala na me ko asimi bakun kay mayam asimi maki bay iba dusu kashi abe foni mo ko mo ma ko dusu kashi de aben alache asimi fa ne ameka fa kun kay ndaro ni ko wara be nte mu ngala ma de nanga na me ko asimi fa kun kay nyo fona me fa kay bakay me denkara mo ko langulu o denkal to be on abe fode ma ko du jaka e ba danga diate mo ko baligete ke président o Robert Gueye ni asimi Goïta be wulu jolle bula asimi jelma ka gobi ko wulu musoni bobi ma shi ta febi billahi hal ni asimi ta ka flikere ma wulu te songalaje beti kerala awa do be kala ni asimi to ko fo ali kare kono mo ko dusu be tien ça dit que danga dia si mana fo ni de fora quoi jebe ku e ke sanu berede mais bi hali sula kafsani asimi hali bere kene kafsani asimi bi hali fou hali fiembe ci fou o kafsana bi ne asimi Goïta yi abinjoko asimi binjoko jugwara Allah asimi ga fanga be na fo abina fo sa non Kylian Mbappé ga fo kale TG Francis fede comme kale betager Mali équipe nationale là o te ga yere valeur jigia Allah ko fleni doso ya fo de et puis doso kelema fo anga janga Noël fana ka kuma la mais Noël fana kuma ni fo anga janga Noël la mais yoro la
kisi accord be janfade Assimi Goïta no wulu fileni Bamako ubita ka baga politicien ni fema ku mina ku datu anara peru mumi accord signé ya ni a terrorisé fanga sorobi ka jamana kele de ulu de folo kana mine kuma fle bela jeli amo ata tebani ngaw ame do de ganga jamana yi ay kuma do fana fango fana kala ngo fana metu ne ko terrorisme tiga anfa ka bayngara region kona ne asebe atigi demse ka tala nga kon Facebook ka ne ko fagali mimbi ka keni terrorisme tiga anfa ka ne o fokku na ne de ba don wa odeni terrorisme aw ma fuike munu ya ansema ambulo sirika di aw ma de munu de ka animbo su anikle no e mali famoni de bibi mase an yafo angu mali famoni terrorisme tege bi nyogon bolo mogo bora ka annen ko tseka ke o terrorisme bora ka confirmer sisa abela jile amede kuma befle kuma befle yaro ni mabo segu tungara dade alaka maligo alaka ko ke here anye ni information di soro ka iraula ka fo mali be niveau minabi ça ne va pas et puis anga kan anya me ko yuwaru ko we cheni do anga sura so kunde cheni kera dogono dugulu anten dugula we oro chama de récupérer mo gon me ka avancer de koy alaka dongo do duguja mo gon lili be ka du yara anya ye sanno anya ye ku tero chama faka utada bla koy hal na ye wakele fa hal na ye tero wakele faka bi shini wakele were be bo mo gon nu flene munu be ka na ça dit que ne mu fana tant que amman nu gende ka yambla antisi maka tiende fana abe ngine oro kilingo nunu keleme ki teke di nyoko madi Assimi Goïta ne ndenga kibngani fana ngaka réconciliation ngani mali amason analo neno sara bolo ale ka fin de mali ko bolo ko kate sakoyi nalo la to mbolo kate sakoyi ima na betaka la kungolo meta awuru bolo mado abetaka ba ko urubu kok ay film de la ko urubu kok ay to Assimi Goïta photo na jeba abetaka ba ko urubu kok sara fo italabli ni ko Assimi follow Assimi gu norolindo fi be nyaba fe hali chelama ni ko Assimi be nyaba fe mais bia jelimaka go jelimaka go bi Assimi Goïta jelimaka go hali soso taki jelimaka go ko wulumsoni bobi be la iba Assimi la jabi I dusu be tiende quoi follow ni ko Assimi la je I cheto fi be kawala mais bi ni ay doro abongo shin ngere bi jatege ni mi ni to raka siwa Assimi la o te jaila kada siwa Assimi la de ne sigora Assimi la o duguje ma fina ne problème ba de soro na siwa Assimi la de non dono be kala hal na Assimi to ko fa wulu na kare kono ba poronchi ne de flega kuma ni fana ala ko arjana da ala arjana da le ka Assimi Goïta bla arjana kono ay panga bo arjana kono ka tigere bla jahannama kono danga mai